octobre kalo kile tan samba flamuga ani duru fuli bi aw ye faw sigorola amunu me kan laje mali kono mali ko kan ni aw ka bi be mananga kuna funyo lu kene sigili kuna funi damlela kunungo alamsa octobre kalo kile kono ton samba flamuga duru anga jamana ministre meshni no kalanko ma docteur Amadou Sisa wani ale koni boraka communiquer badordi min taraka singani anga jamana kalanko o chogo ya uye mina ayi ayira kafo anga jamana kono classique kono ton ka leçon do kon beni o la révolution française ye otina kalantuguni anga jamana o kono nala wa mi na fana ayala ini yere koni ke anga jamana kapu o directeur o fe o ka femi fere bela jalalinge ka sigani communiquer ka a labaral damne jona chogo ya mina anga jamana korea fan fela fe Tombouctou ko olufino kerengra Tombouctou misiri bambeni abefuma ko mosquée Jingari Ber ale koni ka 100 wolovla o koni lanyana mayli baro olunu do la kunungo alamsa octobre ko lokle kono to samba flamuga ani duru Tombouctou ko were fino mi yere koni kera sababu ye Tombouctou maba obla jale koni kakura yoro kele ni okumu banyere o konna la nyina tay minake misiri ka 100 wolovla o fatili o nyana mayo ye mi yere la awali atoba were la beneno ka karido ma kono octobre kalo kilita anifla anga jamana lakana ko bina ko ka kasangani anga fintigila ka wulika joy minaka region konna la min kera sababu yo kone dankarke ba makachi wole tikira maula communiquer la sera kunungo alamsa octobre kalo kile kono to anga jamana état major général des armées ale femina ya ira ka foko kasangani octobre kalo kile shiki araba anga fintigila ka wulika jo wala sa kasika surveillance ke marabulo konna la o yato ukoni dankarke ba makachi wole tikira mawere koni na min kera femi inaraban o dugu konna la ni obe femi kalo ka fo minaka marabulo yere konna la o communiqué kelen konna la femi état major ayira kafo ko femi o don kelen konna la kolonjia base gwa ani herema kono marabulo la anga fintikila ko keren la sanfe kala cho ko bara olu konna la u koni frapu ke femi ba makachi wole tikila mauka min kala sabu ka unyogona ma ta bonyanko ka olu koni shilatunu ka boy mi yere fena u ka bulo mino fana chema shilatunu na ka boy ama fala ka ngaje mana fintikila ka fangasi alamsa octobre kalo clé kono to en place dame du 34e régiment du génie militaire au konna la Bamako ka olu felino anga jamana nyama général d'armée Assimi Goïta ale yere kono tumi nyana jeba keneka mi yere koni kerani service nation mi yere koni service national des jeunes CNJ uluka 6e escorte kon ka boli mi yere la jamana nyama kono tumi bara ulu keneka mamunu yere koni métaphore ma bakelen ke meduru bisaba ani kono to bonyan kola mi na musula kai ma ke meduru muga ani kire ani machama fana be no munu yera ni lujura tawdu u ko ne formation militaire ke kalo woro bonya ko konna la mi yere la u ka major konin kella Dauda Coulibaly ni médecin chirurgien oye aliyi jawando service wulila dele ko la ko kura obe jawando service don ni sojo terrain ferré kata se topographie ona nyogona werewma jawano service ka barate ni doroyende jawano service be so plan nyenamo ni ka oboka di awma ika plan bi kungolo kono de anyefo jawano service abake exactement akadiye chugamina wani plan ere ti hakilila plan dagabano de be jawando service bolo ki ka sojo ina fo akadiye chugomina ki ka sojo ina fo abi kungolo kono chugamina jawando service be oke awye okuma obeka munde makono plan de ti kungolo kono walma ika plan de bibolo adi jawando service ma ka makete nyuman bo ni ka adima o ta bane fene de e mami fene be no kika sojo lendo dukene ferelen babi bolo jawando service be ika dukene glan ka chenya ina fo akadiye chugamina ka decoration nyema baw ni ka uluke akono o nyebe jamunu temetola ni beye jawando service ale ka baraketa nyumonde okuma jawando service ayu kan nega juru sira bamba wala saka sika kuna funa were ninka osoro uka barata bolula na o mo munu mago bula u flani sotiba sotel ko ere ale masurunyala nega juru sira 00223 79 09 48 48 jawando service ka haklina malien kele so kele ayesi kuna funi ko na lamita Burkina Faso ko olufino Burkina Faso jamana nyama ko ni ayira ka foko entreprise fa fe Burkina Faso jamana ko na la munuka chiffre d'affaires annuel uka baraba sabala bankele olula ni o wari yere ko ni be sefa wari milliard duru bonyango ko ni bo ko akera o majago ya ukuka siège yere ko ni sigi Burkina Faso jamana ko na la mina ira la ka fo ukango ke akecho nyuma mbele direlen ko na la
amta Côte d'Ivoire ka olu feni no Côte d'Ivoire jamana procureur de la République ale koni bola ka yira ka fɔ ko sefa wari million kelen ko labilalen kɔni do mɔgɔ de kɔni sera ka mamunu kɔni bɛ ka to ka u ka jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara ado ale kɔni neni walima ka a dɔgɔya jaw olu kɔni la ku cari bɔlɔ sira fɛ ko ni mama kɔni sera ka sababu kan ni ma ko fɔlɔ ninnu kɔni lase i ka dɔn ka fɔ sariatigiw olu ma ko sefa wari million kelen o labilalen do i ye ka kunnafoniyaw datugu farikolo ɲɛnajɛ bina kun ka Lasine Koma mina ale kɔni senadolaci baaraw kɔni kɛ stade malien o kɔnɔna la Bamako faba kɔnɔna la yani nɔ wagati laban in na ka kɔn ni Mali ni Tchad jamana ka jeu ɲɛ heure 24 bɔɲanko ale kɔni bɔra ka yira ka fɔ ko a tɛna Mali mayo don tuguni ale kɔni bɛ taa senadolaci kɛ Tchad jamana de fɛ min yɛrɛ la a bɛna yira automatiquement a kɔni Tchad jamana de mina a bɛ senadolaci kɛ ni Tchad jamana o ye senadolaci minnu yɛrɛ kɔni kelen kɔfɛ an ka jamana ba Mali ale sebagaya sɔrɔ Tchad jamana kan Mali kunnafoni bɔlɔ sira lajɛbagaw ne bɛ dan sigi kɛ aw ka bi juma kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman na aw kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ